Tile 15 san 2024 Joliba TV News filɛbaaw Joliba FM lamɛnbaaw an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ b'a kalama cogo min ka fɔ diɲɛ don o don ne nin waati in dala gosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaaw olu bɛ gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bama yɛlɛma o ye to dun kan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se k'aw bɛɛ lajɛlen la kunnafoni waati kelen cogoya kelen okumu kelen kɔnɔna la o okumu kelen kɔnɔ min ye jɛ ka baara ye o de balimayalen don an fɛ yan sa bi baaraw bɛɛ lajɛlen n'u tagabolo kɔnɔ min ye radio fan fɛ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ yen nɔ Katikaw ka dangelen grand bɛ Bubakar Traoré min ye télé fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ bɛ yen yaasa aw kan kumakan ni an jaw la sɔrɔ o mabaa dɔ ye Augustin Eshugu ye Lamine Kulibali ale b'o jama cɛman Musa Ayidara a bɛ yen Yusuf Sangare a bɛ yen nɔ ka na kuncɛ ni Salimata Wederawogo ye kɔɲɔmuso kura o hukumu kelen kɔnɔ kuma baara ɲɛfɛ bi sa baara n'a tagabolo kɔnɔ laadala aw ne ni kɔrɔkɛ min ye Musa Temine an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ sa bi baaraw n'u tagabolo kɔnɔ Musa Temine a bɛ baasi si t'a la a bɛ Jeliba TV News yɛrɛ ka baara wɛrɛw la sa bari kuma baara bɛ ne yɛrɛ bolo sa kalanden Amadu Tolo waati n'a cogoya kɔnɔna la sa an garisɛgɛ mana don waleya minnu na sa an bɛ olu fɛsɛfɛsɛ ɲɔgɔn ye o hukumu kelen kɔnɔ gafew bɔra gafew kumana an b'an da don gafe minnu na bi sa min ye l'essor ale b'an bolo yan nɔ a kumana an bɛ tila k'an da don a la Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya la an b'an da don a la Soir de Bamako ale ye bɔli kɛ a da bɛ waleya la min ye ni waati man koron sa Républicain an bɛ an da don ale kɔnɔ kumaw la i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na sa yanni kuma ka caya kisɛ ka kala aw bisimila ko kura ye aw ka télé mandi sanfɛ aw bisimila ko kura ye aw ka radio mandi sanfɛ Joliba TV News Joliba FM l'essor ale ye bɔli kɛ bi i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na sa a da bɛ waleya belebeleba la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamako sugu fiyɛw kɔnɔna sa ko an bɛ don min na i ko bi ko maa bɛ se k'a fɔ sa ko pati sagana l'essor maaw ka bɔli don maa min ye fasiri kɛ sa o tɛ maa wɛrɛ ye Segeta Salimata Danbele don Segeta Salimata Danbele a y'a yira k'a fɔ ko min ye Bamako sugu bon kɔnɔna ye sa k'an bɛ don min na i ko bi ko n'i donna kelen kelen kɔnɔ k'i b'i yɛrɛ ɲininka i bɛ taa fan jumɛn fɛ i bɔra min i bɛna taa min ye tagabolo bɛɛ lajɛlen sa a ko min ye nin waleya bɛɛ lajɛlen sa ko yala sugu kɔnɔ maaw olu de nɔ don wa walima min ye mairie maaw olu de nɔ don wa walima jamana ɲɛmaaw olu de nɔ don wa l'essor kɔni kɛn bɛ ka ɲininkali ka o tɛngun bila min ye Segeta Salimata Danbele a ka fasiri don a da b'a la koyi a y'a yira k'a fɔ ko a ka ɲiniliw kɔnɔna la fɛsɛfɛsɛli hukumu kɔnɔ sa ko a taara Bamako sugu fiyɛ caman kɔnɔna la sa ko ni ja yɛrɛ bɛ yan koyi ko n'i donna sugu fiyɛ ninnu kelen kelen kɔnɔ sa k'a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ k'i sera min ye ɲamabɔnton o kɛnɛ kan ko min ye clientw ye olu tɛ senda yɔrɔ sɔrɔ u tɛ kundo yɔrɔ sɔrɔ min ye feerelikɛlaw ye ko olu fana ta ko o ka jugu ni o bɛɛ lajɛlen Segeta ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko min ye sugu fiyɛ dɔw ye sa misaliyala a ye yɛlɛ kɛ sugu fiyɛ minnu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko n'i sera min ye Suguni kura o kɔnɔna la sa min ni ale bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Medina kura kɔnɔna la yen nɔ ko i b'a ye k'a fɔ ko Suguni kura min n'a filɛ nin ye dolantan terrain belebeleba in kɛrɛfɛ stade Omnisport Modibo Keita ko pati sagana don janko ko ni sanji ko ni o nana waatiw kɔnɔna la sa a y'a yira Segeta ka ɲɛfɔli la ko nin wulikajɔ hukumu kɔnɔ sa ko ni sugukura yɛrɛ lajɛ an bɛ don min na i ko bi ko a lakorin bɛ ni ɲama de ye ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye sannifɛnw olu bɛ taa feere yɔrɔ minnu na sa ko yala a ka ɲininkali kɔnɔ sa a ka kan min ye nɔgɔ sugu dɔw ye olu ka kɛ yen wa ko janko an filɛ samiya ji min kɔnɔna la ko ni ji tonina kaban dɔrɔn gɛlɛya belebeleba don a y'a yira sa k'a fɔ ko a ka ɲininkaliw kɔnɔna la Segeta l'essor kɔnɔna la ko a ka ɲininkaliw kɔnɔ a sera min ye an balaka dɔ ma ko min ye Awa Jara ye ko ale yɛrɛ ye feerelikɛla ye légume feerelan don ka ɲɛsin min ye sugu foyi ma ko o y'a yira sa ɲɛfɔliw kɔnɔ k'a fɔ ko wajibi don olu k'u sigi ka u ka feerew kɛ nin yɔrɔ ninnu na hali ni ka sɔrɔ u b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya b'a kɔnɔ koyi ko k'a sababuya kɛ waati bɛɛ lajɛlen na min ye ɲamanko tagabolo kɔnɔna ye sa ko u da bɛ don a la bari ko tatemɛnɛ sisi tɛ bɔ a yɛrɛ ye min ye ɲɛfɔli caman kɛ a y'a yira k'a fɔ ko olu ka sigili ninnu nin yɔrɔ ninnu na ko kunfɛ ko tɛ ko diɲɛ don o don min ye dɔrɔmɛ 20 ye ko u b'o de bɔ ko ka di yaasa ɲamanw minnu ni olu bɛ yen nɔ sa ko olu bɛ se ka cɛ cogoya minnu na o tagabolo kelen in kɔnɔ a ye ɲɛfɔli kɛ koyi a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye o musakaw bɛɛ lajɛlen jate minɛ sa ko a bɛ t'i jɔ kalo mana dafa ka ban k'a bɛ t'i jɔ min ye
15,000 francs o ti dɔ wɛrɛ ko min ye 3,000 n'a kunkanfɛ ko a bɛ taa i jɔ o la o waleya minnu ni olu faralen no ɲɔgɔn kan sa ko o de kan ka kɛ sababu ye min ye ɲɛmaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka se ka yɔrɔ ninnu k'a ɲini ka olu lajɛya ko n'o waleyaw ma kɛ kaban min ye olu feerelikɛlaw ye sa ale ma da la a ka ɲɛfɔli kɔnɔ min ye Awa Jara ye k'a fɔ ko olu sen bɛ nin waleya ninnu kɔnɔna la min ye Segeta ye a ma dan o ma a sera maa wɛrɛ ma koyi min fana ye feerelikɛla ye ko Kajatu Keita a bɛ lesɔri kɔnɔ bi koyi Kajatu Keita ale fana ye ɲɛfɔli kɛ a y'a yira k'a fɔ ko ale fana ye légume feerela ye wa ko a b'i sinsin a balimamuso o ye ɲɛfɔli minnu kɛ sisan ale bɛ min fara a kan o ti dɔ wɛrɛ ye koyi ko poubelle belebeleba minnu ni olu k'u bɛ yen nɔ waati tɛmɛnlenw na sa ko yɔrɔw k'u yirala u la n'u tilala u ka feerew la nɔgɔ minnu ni olu bɛ u kɔ yen nɔ sa u ka fɛɛrɛ ɲini olu cɛli la yanni dugu bɛ jɛ bari k'an bɛ don min na i ko bi ko n'i y'a jateminɛ sa assainissement yɛrɛ o tagabolo kɔnɔna la n'o ye yɔrɔ jɛya tagabolo ye sa ko fɛɛrɛ si tɛ yen nɔ min ni o sabatilen don nin ko la ko min ye poubelle belebeleba ninnu ye maa t'a yɔrɔ dɔn a taara min a seginna min a bɛ tagabolo jumɛnw kɔnɔ ko maa t'olu yɔrɔ dɔn ko n'i ye o waleyaw bɛɛ lajɛlen jateminɛ sa min ye olu feerelikɛlaw kɔni maa caman bɛ yen min bɛ jalaki bin olu kan ko bari olu ma da la ni u kelen do koyi ko tiɲɛ do k'a fɔ nɔgɔ ninnu caman ye olu ka nɔgɔw ye sira caman fɛ bari n'u ma kundo yɔrɔ sɔrɔ ko u b'a kɛ cogo di u kɛn bɛ ka o ɲininkali ko o tɛngun k'o bila o waleya kelen kɔnɔ ko min ye collectif national min ni o sigin bɛ n'o ye jɛkulu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ suguko yɛrɛ o bunakuu bɛɛ lajɛlen kan olu ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la u sera olu ma ko olu y'a sinsin k'a yira k'a fɔ ko waati bɛɛ lajɛlen na sa min ye dépotoir final ni o tɛ dɔ wɛrɛ koyi ɲama bɛ taa laban yɔrɔ minnu na ko o baaraw de ka gɛlɛn fo k'a fɔ k'a baaraw ka gɛlɛn k'a sababuya kɛ tagabolo dɔw ye tagabolo minnu ko ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko n'i ye o waleyaw jateminɛ ka na se min ye maa minnu ni olu bɛ taga ni ka segin na sugu kɔnɔnaw la u bɛ ɲama minnu n'u bɛ olu to u kɔ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa k'a bɛ na ni gɛlɛya belebeleba ye ko jɛkulu min Segeta ka ɲɛfɔli la lesɔrɔ kɔnɔ ko jɛkulu min n'o fara bɛ ɲɔgɔn kan min ye sugu kɔnɔna yɛrɛ ale jɛyali ko tagabolo kɔnɔ ko o association ɲɛmaaba sugu jɛya tɔn k'a u ka tɔn tɔgɔ ye ko sugu jɛya tɔn ko o ɲɛmaaba ni o ye Musa Tarawele Bill ko ale fana ye ɲɛfɔli kɛ ko a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la tiɲɛ do k'a fɔ ko an bɛ samiya la ko o de kama waati bɛɛ lajɛlen na sa maa caman bɛ nɔgɔko in jateminɛ ko k'a sababuya kɛ yanni samiya yɛrɛ ka se olu ye wulikajɔ caman kɛ sugu jɛyali ko tagabolo kɔnɔna la minnu ni a kɛra sababu ye sa ka kɛ sabatifɛn ye ko nin caman de bɔlen min ye sugu fiɲɛ ninnu u jɛyali ko tagabolo kɔnɔna la ale ka ɲɛfɔli la bari a y'a yira k'a fɔ ko u kelen tɛ se ni min ye dɛmɛ siraw ye sa ko ni o nana a ko kɔnɔna la ani min ye client olu bɛ taga ni ka segin min kɛ sugu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka i kɛcogo dɔn waleyaw kɔnɔna la sa ko de bɛ kɛ sababu ye min ye sugu a ka jɛya min kɔni bɛ yen ni maa bɛ se ka gɔri turu o kan Segeta Salimata Danbele ka ɲɛfɔli la lesɔri kɔnɔ bi sa a y'a yira k'a fɔ ko Bamako sugu ko pati sakana don n'a fɔra ka ban k'i bɛna don a kelen kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a da sera sugudon filɛ mun ma an ka suguba ale ni Sugunikura ko min ye dusumakasi ko belebeleba k'i bɛ taa bɔ o kɔnɔna la k'a sababu kɛ ko i ni ɲamaw de bɛ forokili kɛ yanni i ni sannifɛnw ka forokili kɛ fasiri a bɛ lesɔri kɔnɔna la u ka bi bɔli Salimata Segeta Danbele ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ bɔ lesɔri kɔnɔ waatinin na ka d'a kan an bɛ tila ka segin yen nɔ min ye Nouvelle Horizon ye ale ye bɔli kɛ a da bɛ waleya la waleya minnu ni an y'o sugandi ko ye a y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye maaba in ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Etienne Fakaba Sisoko ko ale min ni a k'u bilala liberté provisoire kɔnɔna la kunun yɛrɛ sa ko min ye appel du parquet général ye cour d'appel hukumu kɔnɔna la sa ko a b'i n'a fɔ maa kofɔlen ye ko wulikajɔ wɛrɛ sabati bɛ nin ko kɔnɔna la koyi fasiri ye Nouvelle Horizon ale ka fasiri don min ye Mamani Ture ale de ye fasiri in kɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa kofɔlen n'o ye Etienne Fakaba ye sa ko ale k'u kɔndanera san 2 kaso ko k'a yira k'a fɔ ko a b'o kɛ min ye san 1 ko sursis ka di a ma Etienne Fakaba Sisoko ko o baaraw bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna la sa kalo 7 tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la sa k'a nana yira k'a fɔ ko min ye a ka kunkolo don fiɲɛ la nin waati kɔnɔna la tagabolo bɛɛ lajɛlen na ko bari ko nin y'a o dɔgɔkun kelen o kiiri min ni o kɛra sa ko o verdict ko o bɔra ka bin ka
ɲɛsin min ye magistrat minnu ni olu bɛ cour d'appel kɔnɔna la Bamako faba kɔnɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye o délibéré ni o tɛ dɔwɛrɛ ye ko délibéré tɛ dɔwɛrɛ o jaabi min ni o dira sa ko cour min ni o sigi bɛ cour min ni o yamaruya din bɛ o ma ka ɲɛsin min ye nin baara ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu k'u ye jɛ ɲini ka ɲɛsin waleya in ma ni o ye lafiyada ye ka ɲɛsin ma kofɔlen in ma waatinin kɔnɔ ni o tɛ dɔwɛrɛ ko ye liberté provisoire ko ka o boloda min ye Etienne Fakaba Sisoko ye ko o baara minnu ni olu bɛɛ lajɛlen k'u sigira sen kan kiiri ko bunakun don kiiri n'a tagabolow don ko maa caman k'u nisɔndiyara baara ninnu tagabolo kɔnɔna la ko bari gafe bɛ daba la Nouvelle Horizon u y'a yira k'a fɔ ko waati min na min ye maa minnu ni olu y'a jukɔrɔmadonbaw ye maa minnu ni olu ye Etienne Fakaba teriw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ foliw bɛɛ lajɛlen sigila sen kan waati minnu na sa ko balalen o nana ye a la ko k'a sababuya kɛ min ye wulikajɔ wɛrɛ ye ko o nana ye ko kɔnɔna la tɛnɛn octobre kalo tile 7 san 2024 ko ka kɛɲɛ ni min ye laɲini dɔ ye laɲini min ni o kɛra ka ɲɛsin min ye parquet ye olu ka wulikajɔw ma kiiri tagabolo kɔnɔna la k'a nana yira sa k'a fɔ ko min ye Etienne Fakaba Sisoko ye sa ko yamaruya tɛna di a ma bilen a k'a kun don fiɲɛ la ko k'a sababuya kɛ min ye sariya tagabolo dɔw ye sa olu ye weleli bila min ni o bɛ wele ko appel ko o weleli min ni o kɛra sa yanni o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati maa kofɔlen in kɔni ko an bɛ don min na i ko bisa ko fo a k'a ka peine bɛɛ lajɛlen ka o purger o ti dɔwɛrɛ ko min ye labilali min ni o ku fɔra ko o bɔra a dɔgɔma ka sababu kɛ wele kura min ni o bilalen don baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko a yɛrɛ kibaruya min ni o bɛ u bolo ko parquet ka ɲɛfɔli la ko kiiri bolo tagabolo kɔnɔ sa kiiri kura ko o bɛna sigi sen kan Nouvelle Horizon ka ɲɛfɔli la min ye novembre kalo nata o tile 11 nata in kɔnɔna la fasiri Mamani Ture ale ka fasiri don a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la ko ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye opération conjointe ni o ye AES tagabolo kɔnɔna ye sa ko min ye AES finitigiw ko olu farala ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigi balo bolo minnu ni olu bɛ wele ko zone Liptako Gourma o kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni min ye bolifɛnw olu tagabolo kɔnɔna ye sa ka na se pankuru ko tagabolo ma ko u ye wulikajɔ kɛ min ye sigida min n'a bɛ wele an fɛ ko Modoro kɔnɔna la sa min ye maajuguw ye ko olu tun bɛ wulikajɔ la yen nɔ wulikajɔ min kɔnɔna la sa a ma dan Mali finitigiw ma ko AES finitigiw pankuru ko tagabolo kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka ɲini ka dankari maajuguw la u ka wulikajɔw o kana taa ɲɛ cogoya minnu na u y'a yira k'a fɔ ko Mali armée kana se Niger armée ma kana se min ye Burkina Faso armée ko olu farala ɲɔgɔn kan kari tɛmɛlen octobre kalo o tile 13 san 2024 min ye Nouvelle Horizon maaw ka ɲɛfɔli la ko ka kɛɲɛ ni min ye laseli min n'o kɛra Mali armée yɛrɛ fɛ sa ko a yirala k'a fɔ ko o wulikajɔ de hukumu kɔnɔ n'a bɛ wele ko vecteur aérien ko min ye ni force conjointe ye n'o ye fara ɲɔgɔn kan tagabolo ye ko u ye wulikajɔ de sabati wulikajɔ min ni o kun tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko groupe terroriste armé ni o ye tɛ dɔwɛrɛ gati maaw ko k'a ɲini sa ka fɛɛrɛ tigɛ u ka tagabolo la ko k'a sababuya kɛ ko balalen o bɛ ko sudalen sa olu tun bɛ ɲɔgɔn ye da sira kɔnɔ sira min ni o tɛ faamu cogo si la ko o hukumu de kɔnɔna la sa min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES finitigiw ye sa ko u sera ka min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen ka se a dan na ko ka wulikajɔ k'o sabati Modoro kɔnɔna la yen nɔ ko wulikajɔ min n'a kɛra Douentza mara don ko o wulikajɔ k'a kɛra sabati fɛn sa ko k'a sababuya kɛ u ye u tɛgɛ da maajugu caman kan ko wa k'u sera ko ka maajugu ka u kɔnɔta t'u kɔnɔ ka caman kɔ olu bɔnɛ u ni na ko o baara minnu ni o sabatira force conjointe fɛ sa ko o b'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi sa ko min ye Mali Niger Burkina bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati cogoya minnu na lakana hukumu kɔnɔna la ko a bɛ n'a fɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen ko o bɛ ka sabati fasiri a bɛ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la.
An bi bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ. Soir de Bamako a da bɛ wulikajɔ la ko ye. A y'a yira k'a fɔ ko min ye jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan hakilina kɔnɔna n'a bɛ wele ko vie associative, ko min ye minisiri ye sa, ale tun ye bɔli kɛ ka ɲɛfɔli caman kɛ o wulikajɔw kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na. Ko bari ko jɛkulu dɔ bɛ yen sa min n'a bɛ wele ko TEMED. Ko TEMED min ye Mali minisiri min ni ale bɛ administration territoriale kunna, ko a ye ŋaniya bɔ ka bin sa k'a yira k'a fɔ ko min ye TEMED maaw ye sa ko u ka baara bɛɛ lajɛlen an bɛ don min na i ko bi ko a suspendira Mali kɔnɔna la ko fo ordre kura ni o ye yamaruya kura o bɔli ye. Laya Jara a ka fasiri don Soir de Bamako kɔnɔ. A y'a yira k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye ko olu ye wulikajɔ sabati, wulikajɔ min ko ni a kɛra balinako belebeleba ye ka ɲɛsin min ye société civile jɛkulu dɔw ma, ko baara in yɛrɛ ko a kɛra octobre kalo o tile 4 tɛmɛlen in kɔnɔna la koyi, ko u y'a sigi sen kan sa k'a yira k'a fɔ ko association damadama bɛ yen sa minnu ni olu bɛ wulikajɔ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ni a bɛ wele ko TEMED, ko o association ko ale dansago sariya tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. O hukumu de kɔnɔ sa ko minisiri min ni ale bɛ nin waleyaw bɛɛ lajɛlen kunna ni o ye Ablaye Mayiga ye sa ani a ka jama ko u jɛra ɲɔgɔn fɛ sa administration territoriale ka baaraw tagabolo kɔnɔ, ko ani sariya tagabolo kɔnɔ n'a bɛ wele ko disposition de l'instruction, ko baara min ni o sabatira Mali kɔnɔna la ko kabini décembre kalo tile 15 san 2015 n'o ye 2015 ye, ko ka kɛɲɛ ni o sariya sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ni fɛn bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa wagati b'an kɔ la ko min ye nin baara ninnu ye min ye TEMED ye ko jɛ tɛna kɛ ni u ka baaraw tagabolo ye bilen Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Minisiri ka ɲɛfɔli la ko fo dati kura fo ka taa se waleya kuraw ma tagabolo kura minnu ni olu bɛ se ka ye a ko kɔnɔna la, ko o bɛɛ lajɛlen sabatira sira jumɛn fɛ ko k'a sababuya kɛ wulikajɔ dɔw ye, wulikajɔ minnu ni tɔn in ni u y'o sigi sen kan min ni jamana ɲɛmaaw n'u y'a yira k'a fɔ ko o ye majɛ belebeleba ye baaraw kɔnɔ. Laya Jara a ka fasiri don ka bɔ min ye Soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An b'i bɔ Soir de Bamako kɔnɔ nin waati in k'an ɲɛsin républicain ma kɛ. Républicain u fana ye bɔli kɛ bi u da bɛ wulikajɔ la koyi. U y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali politikima belebeleba damadama ye sa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya jɛkulu min n'a bɛ wele ko Alliance du 22 septembre faso jɔkan min ni a ɲɛmaya kɛrɛnkɛrɛnnen ko ni o bɛ min ye Nusar ale bolo ko olu ka san kelen ni o y'u ka san kelen ɲɛnajɛw ye ko o waleyaw de sabatira. U y'a yira k'a fɔ ko waleya ninnu bɛɛ lajɛlen gafe da b'a la ko ye min ye gafe min n'a bɛ wele ko républicain, ko baara in bɛɛ lajɛlen ko a kɛra octobre kalo o tile 11 san 2024 ko ka kɛɲɛ ni min ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ ye n'a bɛ wele ko point de presse. Baara in yɛrɛ hukumu kɔnɔna la sa ko min ye jɛkulu ɲɛmaa ni o ye Nusar ko ale tun b'a kɛnɛ kan, Mahamadu Lamine Sibi ko ale tun bɛ yen nɔ ka na se min ye Asetu Sangare ma. Nin bɛɛ lajɛlen ye tɔn ɲɛmaaw ye, ko min ye nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen sa ko maaw bɔra iko kɔnɔkulu u yɛrɛ da b'a la min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya républicain ka bi bɔli la. U y'a yira k'a fɔ ko maaw bɔra iko kɔnɔkulu sa ka na min ye Nusar a n'a ka jɛkulu ka na u lamɛn wulikajɔw kɔnɔna la. O hakilina de la sa wagati min ni o b'an kɔ la sa ko min ye Nusar kɔni a y'a yira k'a fɔ ko u ka jɛkulu n'o ye Alliance du 22 septembre faso jɔkan ko u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ti dɔ wɛrɛ koyi jamana in bɛ se ka bɔ sema dɛndɛn na cogoya min na, jamana in bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya minnu na. A da donna gɛlɛya damadama la, gɛlɛya minnu ko n'o bɛ jamana kɔnɔna la bi a tɛ dogolen maa si la, ko min ye EDM ni o ye énergie du Mali ye o ka tagabolow ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn courant ko bɛ bolofara mun kan min ye dun ka fa o sabatili ko balo tagabolow kɔnɔna la ko o bɛ waleya minnu kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min ye jamana makobatigiw ko olu ba k'u kɔ don dɔɔni Mali la k'a sababuya kɛ sira caman ye Nusar ka fɔli la. An ka fɔli tɛ dɛ, Nusar ka fɔli don. O baara minnu ko ni olu bɛ jamana kɔnɔna la sa ale n'a ka jɛkulu a n'a ka parti ni o ye faso jɔkan ye ko u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛsin o waleyaw de ma yaasa o baaraw bɛ sabati. Nusar tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen parti maba wɛrɛ bɛ yen nɔ min ni o ye Asetu Sangare ale fana ye kuma ta. A y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka parti in ye ko kabi u ka parti sigira k'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kun ti dɔwɛrɛ ye koyi min ye ka se ka fɛɛrɛ kuraw nati jamana kɔnɔna la, fɛɛrɛ minnu ko n'u kɛ sababu ye sa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fiɲɛbɔ da sɔrɔ cogoya minnu na. O waleyaw kɔnɔna la a ka ɲɛfɔli la sa ko min ye action gouvernementale min ni o bɛ an kunna tagabolow kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko o bilanw tagabolo kɔnɔ ni o ye jaabiw ye sa olu tɛ sira
caman kɔnɔna la a wulikajɔw la ko bari an bɛ don min na i ko bi ko maliyɛn caman bɛ minnu ni gɛlɛyaw b'u kan min ye Asetu Sangare ale ka ɲɛfɔli la ko min ye olu ka parti ye sa u ka laɲini bɛɛ lajɛlen ti dɔwɛrɛ o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli cogoya minnu na ka lafiya da ka o bɔ ka bin o baara minnu ni u b'o kɔnɔna la sa ko san kelen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ maa caman ye u ka parti la kodɔn min ye Asetu Sangare a ko k'a bɛ wele de bila maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka file fiyɛ ka taa sira kelen fɛ k'a bɛ kɛ sababu ye sa Mali yɛrɛ an bɛ lafiya da min kɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka sabati Fasiri a bɛ min ye républicain kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ segin ka na n y'a fɔ min ye faso ka gafeba kɔnɔna la lesor a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka finitigiw tɔgɔ la jɛkuluba sa ni o ye u ka kunnafoni diso ye n'o ye DIRPA ye sa ko olu ye wulikajɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la lesor maaw ka ɲɛfɔli la kɛrɛnkɛrɛnnen la Abubakar Traore ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye Mali forces armées maaw olu ka kibaruyaw tagabolo kɔnɔna ko waati ni waati min ye sariya tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko jɛkulu min ni o fara mɛ ɲɔgɔn kan ka se ka yamaruya di ka finitigiw tɔgɔla kibaruyaw ka olu di n'a bɛ wele an fɛ ko DIRPA ko o ɲɛmaaba colonel major Sulemani Danbele ko ale ye conférence de presse belebeleba min ni a b'o kɛ kalo o kalo ko a y'o baara fana ko a y'o timɛ koyi o baara okumu kɔnɔ k'a ye ɲɛfɔli caman kɛ maaw ye ka ɲɛsin min ye wulikajɔ laban minnu ni o kɛra faamaw fɛ yaasa maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ baaraw tagabolo kɔnɔna la cogoya minnu na ko min ye colonel Sulemani Danbele ko a y'a yira a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la k'a yira sa k'a fɔ ko min ye faamaw ye ko ni Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen jateminɛ an bɛ don min na i ko bi k'u bɛ wulikajɔ la yen nɔ wulikajɔ minnu kɔnɔna la sa n'a dogolen tɛ maa si la ko a seginna kɔ dɔɔni ko k'a da don min ye wulikajɔ min ni o kɛra école de gendarmerie kɔnɔna la Falajɛ mara kɔnɔ ka na se min ye aéroport président Modibo Keita maajuguw y'a ɲinili min kɛ ka o daraki don tɛmɛlenw na bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko min ye Mali finitigiw ye ko DIRPA ɲɛma a y'a yira sa k'a fɔ ko finitigiw k'u ma to sigilen ni finitigiw ka wulikajɔ k'u tɛ a donni kama sa ko laɲini min ni o k'u don sa ko janfa belebeleba k'u don ka ɲɛsin Mali jamana ma ko bari finitigiw ka wulikajɔ kɔnɔna la min ye colonel Sulemani Danbele ka ɲɛfɔli la DIRPA tɔgɔ la sa ko a y'a yira k'a fɔ finitigiw ka jija kɔnɔna la kunnafoni minnu ni olu ye o sɔrɔ n'u sera ka kunnafoni minnu carin waati n'a tagabolo kɔnɔna la sa ko o de kɛra sababu ye min ye ko in ye ko a mantɔrɔ masiba kɔnɔna min ni o tun b'a la sa ko caman dara o waleyaw kɔnɔna la hali ni ka sɔrɔ maa dɔw bɔnɛn'u ni la hali ni ka sɔrɔ maa dɔw olu joginna ko nin waleya min ni a sabatira ko DIRPA ɲɛma a kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ ko waati bɛɛ lajɛlen na sa u mako bɛ bɛɛ lajɛlen na ka se ka kibaruyaw ka olu fɛsɛfɛsɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya minnu ni o ye kibaruya gɛrɛgɛrɛw ye k'a y'a yira k'a fɔ ko septembre kalo tile fɔlɔ ka taa se a tile 30 tɛmɛlen ma ko n'i ye attaque terroriste jateminɛ Mali kɔnɔna la sa ko a wulikajɔ barika bonyana fo k'a fɔ k'a wulikajɔ barika bonyana a yɛrɛ da bɛ yɔrɔ dɔw la k'a y'a yira k'a fɔ ko Sinzanɛ gare ka na se Lere ma ka na se Matomo ma Tunka fo ka na se Baɲangara mara Nampala ko Musa Welela ka na se min ye Muruja ma ko n'i y'a jateminɛ Mali finitigiw k'u ye wulikajɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a tɛ ɲina min ye dɔgɔ firita o wulikajɔ hukumu kɔnɔna la ko n'i ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ min ye DIRPA ɲɛmɔgɔ ye sa colonel Sulemani a ka ɲɛfɔli la lesor kɔnɔ ko wulikajɔ don wulikajɔ min n'a ka kan ka maa bila k'a fɔ Mali finitigiw ye an bɛ don min na i ko bi ko tare ko bari baara n'a tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u tɛ ɲina cogo si la min ye civiliw olu ka kibaruyaw kɔ waati ni waati ka se ka o kibaruyaw di k'a bɛ kɛ sababu ye ka baaraw nɔgɔya fasiri min ye Abubakar Traore ale ka fasiri don a bɛ lesor kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la. E ko an tɛ kibaruya datugu ni lesor ka farikolo ɲɛnajɛ ye de u y'a yira min ye Laji M Jabi ale ye envoyé spécial ye bi baara kɔnɔ envoyé spécial ti dɔwɛrɛ ko ye ale de ci bɛ lesor fɛ ka tugu min ye Mali sɛkasi don dɔw kɔ ko min ye CAN 2025 Laji Jabi ka ɲɛfɔli la sa ko Mali tan bɛ biso jamana kɔnɔna la sa ko ka taa min ye a ka qualification ka taa o ɲini se tɛmɛlen kɔfɛ kelen ni kanangolo dolatan tɛmɛlen na u ni DIRTIS ni ɲɔgɔn cɛ gafe
ka ɲɛfɔli la sa min ye lesɔrɔ ye waati b'an kɔ la ko min ye Mali jamana kɔni sa maa bɛ se ka min faamu dɔrɔn ko o ti dɔwɛrɛ ko u dafalen u bɔra Mali kɔnɔna la sa ko ka se min ye Guinée Bissau ko wa k'an bɛ don min na i ko bi sa ko u bɛ yen nɔ dolatan min ni o bɛ kɔnɔli bɛɛ lajɛlen fɛ Laji Jabi ka ɲɛfɔli la ko o dolatan waati cogoya kɔnɔ sa ko bidon ko o baara n'a tagabolo kɔnɔ min ye Laji Jabi ye a sera min ye Aigle du Mali ɲɛmaaw caman ma min ye a dolatanaw ye Musa Jɛnɛpo Laseni Kulubali fo ka na se min ye Yves Bissouma ko ale kɔni ɲɛ bɛ min tagabolo kɔnɔna la lesɔrɔ ka ɲɛfɔli la Laji Jabi ko min ye Aigle du Mali ye sa u bɛɛ lajɛlen b'u sen kan wa ko u kalen kan don k'a fɔ ko cogo bɛɛ lajɛlen na sa ko u bɛna ko dɔ kɛ min ko ni maa bɛ se k'i nisɔndiya o kɔnɔna la Laji Jabi ka fɔli la ko u selen Guinée Bissau sa ko balalen belebeleba taara ye a la koyi ko k'a sababuya kɛ maliyɛn den minnu bɛ Guinée Bissau ye sa k'u bɔra i ko kɔnɔkulu Laji ka ɲɛfɔli la ko ka taa Aigle du Mali ka taa u kunbɛn ko kabini min ye aéroport la fo ka taa se u ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la hôteliw kɔnɔna ma ko o walikajɔ kɔnɔ min ye waatini min n'u y'o sɔrɔ fana ka entraînement kɛ ko min ye maliyɛn caman ye k'u bɔra ko Aigle du Mali u ma dépayser o kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ko Aigle du Mali bi yɔrɔ min na an bi don min na i ko bi k'a bɛna fɔ n'u bɛ Bamako o tagabolo kɔnɔ Laji Jabi kɛmɛ k'a fɔ sa ko dolatan min don dolatan jijalen don dolatan belebeleba don min ni a bɛ kɔnɔlen farafinna bɛɛ lajɛlen fɛ min n'a bɛ kɔnɔlen tagabolo kɔnɔ ko bari kuma dafa kuma la kapitɛni Yves Bissouma ko ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko maliyɛnw k'u hakilina kɛ kelen k'u bɛ sigilen ka jaabi min kɔnɔ ni Ala ka jɛ ye sa ko u bɛ o jaabi sɔrɔ an b'a fɔ Ala k'o kɛ fasiri a bɛ lesɔrɔ kɔnɔna la Laji Jabi ale ka fasiri don bi bɔli kɔnɔna la aw bonya b'a la e ko a yɛrɛ tɛ dan siri an ka bi fasiriw la de fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ an y'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu mana gafe minnu cari nanzarakan na an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bamayɛlɛma o ye to dun kana waati n'a cogoya kɔnɔna don an y'a fɔ ni an ye fili o fili kɛ sa fili in ye an ta ye an k'a bila fili minan kɔnɔ aw ka yafa o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la jɛka baara o de tun don an bɛ foli di an baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma aw minnu fana tun bɛ k'an lamɛn k'an filɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔna la bari an bɛ kuma kelen fɔ ye an dan bɛ min na aw ye to sɔgɔlen Joliba TV News la aw ye to sɔgɔlen Joliba FM na kunnafoni gɛrɛgɛrɛ kunnafoni fɛsɛfɛsɛlen yɔrɔ kelen pe don min ye yan ye Joliba TV News Joliba FM ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔna la Ala ka tile hɛrɛ